Nangaraba yala kumaden jugu de don an ka kan na wa walima nɛni de don wa? An bɛna o de ɲɛfɔ aw ye bi an ka kumaden ɲɛfɔ kɛnɛ kan. An ka foli bɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Bi an ka ɲɛfɔli bɛ dakun min na o de ye nangaraba ye. O la n'a fɔra ko nangaraba mɔgɔw b'a kɛ kumaden jugu ye walima u b'a kɛ nɛni ye k'a sɔrɔ n'i ye nin ɲɛfɔli in lamɛn i bɛna dɔn k'a fɔ ko kumaden ɲɛnama de don. N'a fɔra ko nangaraba an ka kan na o ye mɔgɔ min ni ale bɛ se kuma la kosɛbɛ, n'a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ, a hakili ka ɲi, n'a donna ko min na a bɛ se ka olu ɲɛnabɔ. Ale an bɛ se k'a fɔ a ma tubabuw ka kan na ko leader. Nka tuma caman na a bɛ fɔ mɔgɔ de ma an fɛ yan muso, a bɛ fɔ muso de ma k'a caya ko nangaraba. O la n'a fɔra ko nangaraba ale ye mɔgɔ de min ni a ka kusan kuma la, n'a y'a da don ko min na a bɛ se k'o ko olu, a bɛ se k'olu ɲɛnabɔ. Nka caman b'a jate k'a kɛ kalabanci walima kurutu mɔgɔ wala yuruku mɔgɔ k'a fɔ ko o de ye nangaraba ye. O tɛ nangaraba ye. Nangaraba a kɔrɔ de ye mɔgɔ min ni a bɛ se ka ko ɲɛnabɔ, a ka kumakan o bɛ se ka ko ɲɛnabɔ. N'a da donna ko min na a bɛ se k'o ɲɛnabɔ. O de ye nangaraba ye an ka kan na. O la n'i ye kumaden in ta walawalali bolo ma, na o ye kɛlɛminan de ye. I n'a fɔ an ka kumaden ɲɛfɔ tɛmɛnen na i bɛ se ka togo lajɛ nantigi an y'o ɲɛfɔ, na ye kɛlɛkɛminan de ye. Kara o ye da bonyali tɔgɔ de ye. An y'o fana ɲɛfɔ an ka jajulu dɔ la, i bɛ se ka taa o sidiben ta k'o fana lajɛ. O la mɔgɔ min ni a da bɛ se ka ko ɲɛnabɔ o de ye nangaraba ye. O la an ka foli b'i ye, kana tɛmɛ dɛ, a aimer, i ka partager, k'a kanu, k'a lajɛnsɛn.